Dans la vie, seul le changement est constant, sauf la pérennité d'Allah subhanahu wa ta'ala. Quand la maison de la presse a été saccagée, vous êtes l'un des rares qui a accepté de contribuer à sa rénovation. Merci. Tel que les journalistes ont fait, oui. Les journalistes ont fait. Il y a plein de journalistes qui ont fait. Transition. Wati ko de do. Abiban. Transition est durante. Faut être économie de ban. Parler du parcours de Maître Moutagatal ici, dans cette salle et devant cette auguste assemblée, 3 jours ne suffiront pas pour arriver à ça. Une transition, quelle qu'elle soit la qualité de ceux qui la dirigent, plus ça dure, plus c'est dur. Moutaga, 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 Bena Malik na wallo, Bena Malik na wallo. Moutaga, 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 Bena Malik na wallo, Bena Malik na wallo. What is Sera, Sera, Tambetigi Benale. What is Sera, Sera, Tambetigi Benale. What is Sera, Sera, Tambetigi Benale. What is Sera? Rares sont les hommes politiques qui organisent des cérémonies de présentation à la presse. Venir chez nous, nous rencontrer, en invitant nos aînés, nos élus, pour échanger avec nous, présenter des vœux, est toujours un réel plaisir pour nous. Nous vous remercions pour cette amitié. Nous vous remercions pour cet accompagnement. Mais nous sommes dans une situation conflictuelle. L'insécurité, qui font que les journalistes sont devenus parfois des proies privilégiées et faciles, surtout dans des zones de conflit. Cela ne nous donne pas les autorités qui doivent tout faire pour éviter et pour faire en sorte que la peur qui s'est installée et qui empêche nombre de journalistes de travailler véritablement, d'être des invités dans des rédactions, qu'on crée les conditions d'une vraie démocratie, d'une vraie liberté d'expression. Nous avons dit clairement, et nous ne cesserons jamais de le dire, si le Mali a aujourd'hui un problème d'insécurité, si le Mali connaît aujourd'hui de nombreuses difficultés, si nous ne faisons pas attention, ce n'est ni un souhait, ni un vœu. Dans les 3 ans, 4 ans, maximum 5 ans, la prolifération des médias et les désordres installés au nom de la liberté des médias, il risque de devenir un problème beaucoup plus dangereux que le terrorisme. Ambe foli kerenkere maître Tal. Sinidi faso yirwaton. Atonde musomana chema. Amba foka awalimandon. Anga demsonungo kanga na kuma chaya zenade. Ko parce que ko maître Tal ko ni yo yi ñefe ko folu kangi ni ngal deke parce que ini somo samba betaka ambe foli ke anka association fêtière bela jeleni ku fo ku waliñ mandon ko teke fo ye yira ko sabali ale kanyi ambe do ke ñogoni sam ngani woro ibe fengelena do warete de ibora kolumina ibode la nin do ta don aw mba don tal ibora yorom mo teke foye yera ko tal kera journaliste fe koy akara journaliste fe ay pempen ke journaliste ya kono aw mba don donc ambe mi fo aw ki janto nin cheyna fote mo ban hada madin ni masse dowre la mo mi ñiña ikana ke fisir wala ya made sam ngani woro ale de ya damna waya laba bo amde ya fo ngabe boyro mi amde bado na ya bla amba abe balanadi sinidi faso yiri watom go amba fo ka awal mandon ala kam besara herala
Au fait, parler du parcours de Maître Moutaga Tall ici, dans cette salle et devant cette auguste assemblée, 3 jours ne suffiront pas pour arriver à ça. Depuis l'avènement de la démocratie jusqu'à ce jour, il est resté digne, il est resté fidèle et il a su garder sa constance à travers tout ce qui se passe en République du Mali. Ça, c'est vraiment énorme. Quand j'étais encore tout petit et qu'il y a eu le coup d'État de 91, les quelques acteurs politiques qu'on voulait voir tout le temps au niveau de la Bourse du Travail, Maître Moutaga Tall en faisait partie. Tall est resté constant avec la presse. La presse, dans toutes ses entités, il est resté avec nous. Pendant les 26 dernières années, chaque année que Dieu fait, c'est lui qui a commencé et il a su garder cette constance-là. Chaque année, il vient présenter ses vœux les meilleurs à l'ensemble des journalistes du Mali. Et ça aussi, c'est à son actif. Bi kibaru lase ko la kibaru cari ko la maa caman bɛ yen minnu bɛ réseaux sociaux kan n'olu fana bi yan parti Sénét ka foli bɛ u ye an bi fɔla ka journalistes fo dɔgɔyalima tɛ ka tɛmɛ ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw parti ɲɛmaaw ministre kɔrɔw maaba minnu ye wulila ka y'an sɔrɔ an ka foli bɛ aw ye. Foli bɛ laban Sénét faso de watɔn tɔndenw na aw ni cɛ a ka tɔnden ɲuman la salon nin waati kelen in na 17 janvier ɲinan bɛ kɛ 2024 bi an bɛ 15 janvier 2025 ne de ye n jɔ yan k'a bɔ n da kɔnɔ ko n b'a ɲini dabama fɛ ni foli wɛrɛ tun bɛ kɛ salon ta kɔfɛ parti Sénét faso de watɔn tɔgɔ la maa wɛrɛ ka kɛ yan min b'o kɛ min tɛ ne Moutaga ye n y'o de ɲini Ala fɛ ni n nana yan n bɛ segin fɛn dɔ kan ni n y'a fɔ siɲɛ caman nka wajibi don segin ka kɛ a kan o fɔlɔ ye mun ye journalistes u jɔyɔrɔ ye min ye jamana ko la u jɔyɔrɔ ye min ye yiriwa ko la ni maa min ye o baara ta i bɛ fɛn dɔ fɔ min ka di bɛɛ tulo la nka n'i bɛ tiɲɛ kan i bɛ fɛn dɔ fɔ degun b'a la wa dɔw yɛrɛ min bɛ fanga degun nka o tɛ maa si yamaruya i ka tɔɔrɔ ta ka se olu ma bari ni maa ma sɔrɔ min bɛ fili fɔ min bɛ sira yira i bɔ man di fili la jamanadenw bɔ man di tɔɔrɔ la o kama n bɛ segin a kan n'an b'a fɛ an ka kibaru laselaw journalistes u ka baara ka ɲɛ u bolo ko fila bɛ an b'a hakili to o la tɔɔrɔ kana ta ka se u ma u ka se u yɛrɛ kɔrɔ bari ni maa min balo ye bolojan ye i ta t'i yɛrɛ ye dɛ n'i ta ma kɛ i yɛrɛ ye i bɛna fɛn dɔ fɔ min man kan ka fɔ filanan n y'a fɔ a bɛ san caman bɔ dɛ kasoladon a ka bɔ journalistes ka baara la nafa t'a la o kɔrɔ tɛ ni min ka di i b'a kɛ fɛn t'a la dɛ o kɔrɔ ko i k'i hakili to i yɛrɛ la wa journalistes ka tɔnba minnu bɛ yen fanga ka di olu ma ni min ye sira bila o segin ka bɔ journaliste yɛrɛ baara la siɲɛ kelen a tɔ ka to minnu bɛ a baara ɲɛdɔn
minnu y'a baara kalan minnu bɛ a baara sariyaw labato. Kunu 14 janvier Mali kɔnɔ hakili jagabɔ kɛra k'a fɔ an ka yɛrɛ ta an ka segin an yɛrɛ ma. O san sabanan an ka se ka hakilijigin kɛ o ko la n'an bɛ se ka jaga fɛn min ko la an ka o sira ta. Nin ko min bɛ senna bi ni maa min y'a lajɛ bi ko tɛ dɛ k'a fɔ anw ta y'an yɛrɛ ye an ti sɔn ka don maa wɛrɛ ka jɔnya juru la. O daminɛna kabi waati min na tubabuw nana k'u b'an ka jamana mara. An ka masakɛ minnu bɛ o don u wulila k'u ma sɔn. U k'u ma sɔn tubabuw ni marifabaw de nana kɛlɛkɛminɛn misɛnninw de bɛ anw bolo nka a janjo de foyi ma bɔ ɲɔgɔn fɛ. San 40 san 60 hakɛ o de kɛra pour que anw ka jamana ka minɛ. N'i y'a lajɛ diɲɛ yɛrɛ taabolo kan sariya min bi sariya bɛɛ sanfɛ o de k'a fɔ ko jamanaw u bɛɛ ye kelen ye u bɛɛ ta u yɛrɛ ye u bɛɛ kan ka ɲɔgɔn bonya souveraineté kɔnɔ n'a bɛ f'o ma égalité souveraine des États. Diɲɛ yɛrɛ marabolo bɛɛ bi o de kan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni min ye kun biri k'i ɲɛ biri k'i tulo gere i bɛ sɔn ka to a woyo la dɛ. O kama an b'a fɔ k'a fɔ nin ko in an bɛɛ ka hakili to a la funufunu tɛ. N'i y'a gɛlɛyaw lajɛ sɔgɔma o sɔgɔma bɛɛ b'a dun i ka so. Nasɔngɔ di a tɛ yen wali min bɛ yen o tɛ bɔli kɛ. Nasɔngɔ dira dutigimuso taara sugu la a t'a dɔn a bɛ min ta ka min to bari a tɛ bɔli kɛ. An bɛ o gɛlɛya kɔnɔ. N ye min fɔ sisan o bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka an bɔ o la. Maa si tɛ se ka malidenw fara ɲɔgɔn kan bi k'i bɛ kuma k'i bɛ pan kuranko kunna. Kuranko in bi an bɛ sumaya la maa dɔw bɛ ɲinɛ a kɔ nka sunkalo man jan dɛ funteni fana man jan. O ye damu yɔrɔ ye nka fɛn bɛ kuranko in na min tɛ damuko ye. Bun adamadenw ka baarakɛyɔrɔ belebele a n'a fitinin caman datugura dɛ dɔwɛrɛ bɛ se ka datugu kuranko in fɛ. Nka o dɔrɔn tɛ bun adamadenw an ni don bɛ kuranko la. Kuran bɛ tigɛ dɔgɔtɔrɔso la maa joli ni tora o la. Salon an ye ko y'an ka jamana in kɔnɔ kabi Ala ye Mali da ɲɔgɔn ma ye i bɛ kɔrɔbiyɛriw de tugulen ɲɔgɔn kɔ ka taa jɔ kaburu dɔ da la dɔ ka taa dɔ ka gɛrɛ dɔ ka taa dɔ ka gɛrɛ. Su b'i bolo i b'a don su fɛ bari bilayɔrɔ t'a la morgue kɔnɔ fo kana don an ka janajaw kɛcogo la ka caman tiɲɛ a la. O kama nin kuranko in kuma gansan tɛ dɛ waleya min bɛ na ni hakili ɲuman ye ani bɛɛ ka jɛn ye ka se ka ko dɔ kɛ min bɛ se ka an bɔ nin kɔnɔ. San min tɛmɛna a kɛra tuguni n'i y'a sen fɛn bɛ an ka jamana dɔ kɔnɔ joli dɔ b'a kɔnɔ bana dɔ b'a kɔnɔ min ka jugu ni bana bɛɛ ye o ye maa kelen ka maa ba kelen niyɔrɔ fari n'o ye corruption ye. A ma ban jamana in kɔnɔ dɛ a kɛlɛ bɛ sen na ko caman kɛra nka corruption kɛlɛ gouvernement kelen tɛ dɛ. Minnu ka kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ olu b'a la minnu ka kan ka sariya labato olu b'a la société civile b'a la jamanaden yɛrɛ kelen kelen bɛɛ k'a fɔ ne bɛ n yɛrɛ bila nin sanfɛ ne bɛ n wusaya nin ma olu fana b'a la an bɛɛ b'a la o de bɛ se ka kɛ se bɛ se ka kɛ a ko la. An ka dalilu dɔw ɲini min b'a kɛ ɲɔgɔn faamubaliya bɛ se ka falen ɲɔgɔn faamu na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni fangako ye. Parce que politique n'i y'a lajɛ jamana bɛ se ka mara cogo min na lafiya ni bɛn ni hakiliya kelen na ka taa ɲɛfɛ politique o de ye. Politique tɛ se bɛ n ye n bɛ n ka se jira. N'i y'a lajɛ transition in
a baara la ni hakilila jumɛn ye M5RFP de ye sɛbɛn fila bɔ ka di kelen tɔgɔ les 10 points et les 17 mesures filanan kɔrɔ ko notre vision de la refondation bɛn kɛra o de ka ko transition bi baara ni o ye baara ye min ko transition ye ɲɛni maa dɛmɛni tɛ dɛ Mali dɛmɛni don munna transition tɛ maa ta ye ni maa maa ko ne k'i ta don i bɛ fili kɔnɔ ni maa maa ko ne ta tɛ ne sen t'a la e ka fili ka jugu ni tɔw ta ye Mali ka transition don ni a ɲɛna maliden bɛɛ ye ala k'an kisi ka an tanga ni gɛlɛya bɔra a kɔnɔ a bɛ kɛ jɔn na jɔn seginna a kɔ jɔn ka ɲɛtaa balana o ye Mali ye o tɛna kɛ an sigilen ɲɛna inshallah transition président Assimi Goïta a ye cikan min fɔ gouvernement kura ye Abdoulaye Maïga ka gouvernement kura a k'u ma a ye élection ko lajɛ ɲina a bɛ se ka kɛ kɛcogo min na o fɔlen hakilila damadɔ fɔra dɔw ko nin ye nkalon kuma ye nin ye ka cɛncɛn ta kɛ maaw ɲɛna a fɔra kɔrɔlen siɲɛ caman a ma kɛ dɔw ko an k'an labɛn a fɛ sabanan ko élection ko kuma a kana fɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ nin bɛɛ mɛnna nin kelen kelen fɛn fɛn fɔra n'i bɔra k'i jɔ nin ye manamana kuma de ye ne tɛ nin lamɛn malidenw bɛ sɔn ka fɔ ɲɔgɔn kɔ i b'a bɛɛ ta k'a sɛgɛsɛgɛ k'a bɛɛ tiɲɛ n'a nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛɛ bilasira bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka o kɛ fɔlɔ minnu ko élection yɛrɛ kana kɛ fiyewu i b'a fɔ u ma ko dalilu u b'a fɔ anw yɛrɛ dan bɛ maa minnu na bi olu tɔgɔ ye jɔn ye olu ka jamana bɛ taa la ɲɛfɛ u bɛ maa saba de tɔgɔ fɔ waati bɛɛ dɔw bɛ Russie ka président tɔgɔ fɔ Poutine dɔw bɛ Chine ka président tɔgɔ fɔ Xi Jinping dɔw bɛ Turki ka président tɔgɔ fɔ Erdogan nin bɛɛ bonya b'an bolo nin bɛɛ b'a la ka Mali dɛmɛ bi Mali b'a ka Mali nin bɛɛ bɛ jɛla bi nka b'a la dɛ nin kelen kelen bɛɛ ye parti ɲɛmaa de ye parti b'u bɛɛ bolo u ye parti ɲɛmaa de ye nin kelen kelen bɛɛ sera fanga la élection de kɔfɛ a si ma yɛrɛ ta k'a yɛrɛ sigi o tuma ni e k'o la k'i bi i kɛ olu k'i ka misale ye k'a fɔ vote tigɛ jamana kɔnɔ e bɛ fili la an bɛ dɔɔnin fara o kan vote kɛbaliya jamana vote kɛli jamana kɔnɔ nafa jumɛn b'a la ni min sigira a bɛ dɔ fara a ka fanga kan a bɛ dɔ fara a ka lafiya kan a bɛ baara kɛ ko nɔgɔya a bolo nka n'a ma kɛ nin si tɛ sɔrɔ o tuma na minnu ko vote kana kɛ u ka hakɛ to u ka dɔ fara hakili jagabɔ kan halisa an ka jɛ k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman jumɛn in na o ye filananw ta ye minnu ko an ka labɛn kɛ transition waati ko de don a bɛ ban transition yɛrɛ dɔrɔn tɛ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛ ban mais a bancogo ɲuman ye mun ye vote o tuma n'an b'a fɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ parce que an binna dɛgɛ de kɔnɔ an bɔcogo ɲini an ka boloci ɲɔgɔn ma dabila an ka fara ɲɔgɔn kan ɲini an ka taa ɲɛfɛ Mali ko a bɔra CEDEAO la bɔli in bɛna waleya tile damadɔ kɔnɔ n'i ma fili le 29 janvier ɲininkara kuma na ka sɔrɔ bi tɛ n ko n'a kun danna ne ma an tɛ bɔ munna min bɛ Mali ɲɛmaaw hakili la min bɛ malidenw hakili la o de bi farafinna jamana mɔgɔw hakili la bi n'an kun tora a kɔnɔ o hakilila ɲumanw a ka fara jamanadenw ka dɛmɛ kan an bɛ o wajibiya CEDEAO kɔnɔ ka CEDEAO yɛlɛma k'a bɔ ɲɛmaaw ka CEDEAO la k'a kɛ jamanadenw ka CEDEAO ye o kun se bɛ an ye nka sira wɛrɛ de taara an ka bɔ an bɔra n'an bɔra maliden ka baara ye mun ye an donna min na o ka ɲɛ an donna min na maaw ye ka bɔ o fɛ an bɛ k'an cɛsiri AES ko la AES ka ɲɛ o de kɔni o ye CENI faso de watɔn o ye M5RFP ka hakilila ye o y'an ka laɲini ye an bɛ o de kɛ bi nka o kɔnɔ ko dɔ bɛ an ka hakili t'o la jamana si tɛ se k'a fɔ
i n'a fɔ bun adamaden ne ka so kɔrɔla ne ka so ma fɛrɛ ne ka so cɛman in bi yɛlɛma jamana tɛ yɛlɛma koyi jamana b'a nɔ la maa si tɛ se k'a fɔ jamana wɛrɛ ma fana yɛlɛma o kɔrɔ ko di sigiɲɔgɔnya min bɛ yen falen cogo t'o la o sigiɲɔgɔnya kɔnɔ wajibi ala sira la adamadenya sira la jamana mara sira la an ka hakili to ɲɔgɔn na min bɛ dɔ in tɔɔrɔ i k'o to yen min bɛ se ka jɛ ka baara kɛ an k'o kɛ o kuma ka na ni bɛn ye an ni sigiɲɔgɔn bɛ kɛ o y'an fana hakilila ye faransi président Emmanuel Macron a ye dɔgɔyalima min ta ka se farafinna bɛɛ ma ani farafinna jamanaden bɛɛ ma a ko ale de nana anw bɔ bolo la n'ale tɛ an tɛ kɛ yen bi ale ma kɛ daba masa ye fɔlɔ o tuma na an ka ale fo a jaabira Sénégal y'a jaabi Tchad y'a jaabi Burkina Faso y'a jaabi n b'a dɔn Mali b'a jaabi nka yan'o cɛ ne bɛ min fɔ o ye kamanaganko de ye maa min ka kan ka yafa ɲini n'o nana fɔ ye a fɔ ne ma ko ne ni ce i kamana tɛ guwan min kɛra anw na a kɛra diɲɛ ɲɛna o anw m'a fɔ e ma yafa ɲini an fɛ e bɛna fɔ an ma f'i ni ce i ye tɔɔrɔ min ta ka se an ma i nana ni min ye n'a cɛ ka taa n'a ye i taatɔ yɛrɛ an b'a tɔ fura ka d'i ma nka sisan an ka kɔnkɛrɛ labɛnni an bɛ o de la kɔnkɛrɛ in labɛnni fɛn dɔw fɔra kuma daminɛ in na ni ala sɔnna o bɛna ye o kɔnɔ nka bɛɛ b'a dɔn fana k'a fɔ kabini yɛlɛma nana 2020 fo ka n'a bila bi la gouvernement wari a dɔrɔmɛ kelen ma di parti kelen ma hali n'a bɛ sariya kɔnɔ ko partiw ni dɛmɛ ka ca nin yɔrɔ ye seni tɔndenw foli yɔrɔ ye ne bolo dɔrɔmɛ kelen ma di nka bi alhamdulilayi rabbil alamina luwanse dɔrɔmɛ kelen baarakɛla kelen ka dɔrɔmɛ kelen énergie ka dɔrɔmɛ kelen chômage ka dɔrɔmɛ kelen o tɛ seni dilan an b'an ka tɔnsugiw kɛ an b'an ka mission bila ka taa an bɛna an ka kɔnkɛrɛ kɛ a bɛ kɛ ni mun ye tɔndenw ka boloma fara kanubaw ka boloma fara o tuma na parti baara la jamana ma kan ka partiw jɛn nka tɔndenw fana ma kan ka kɛ ni jamana mana ne bolola sɔn o ye ne ka tɔndenya bannen ye malidenw abada ni mun taga abada seni an tɛ sɛgɛn foli la an jigiya tɛ ta ka bɔ malidenw kan mali tɛ to tan mali bɛ wuli mali bɛ jɔ maaw ɲɛ bɔ mali fɛ maaw bɛna boli ka na mali la yan o tɛ ko diya n ye yɛrɛ ala ka o jira an na ala ka san kɛ ala d'a ma bɔ nana